Mbe nyere fɛ o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ Sirifula Jakanso filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o bɛ lase aw ma k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ aw b'a fɔ ko Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama aw bɛ ka n ko ka lase de filɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tuma in na jɛmu sigilen ni wele bɛ bila karamɔgɔbaw ma olu ka se ka na ɲɛfɔli kɛ kanko kan yanko kan ko minnu bɛ nɔ ni yan mago bɛ o la ka olu ɲɛfɔ sabula so dɔn yiri dɔn yɛrɛ dɔn ni ɲɔgɔn tɛ wa dɔnkilidala y'o de fɔ sisan ko n bɛ n yɛrɛ fɛ o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ nka an tɛna kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ fɛ ka ban an yɛrɛ la an bɛ wele bila karamɔgɔw ma bi karamɔgɔ min b'an ka kɛnɛ kan i n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen a tun bɛ yan cogoya min na ale kelen don Elhaji Isa Baba Haidara don Sirifukɛ i ni jɔ. Awa Rama i ni jɔ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ni jɔ Ala ka jɔ wiriki ka banba ka to a ma. Filɛlikɛ jama aw ka wajilikɛlaba de filɛ nin ye min tɔgɔ ye ko Elhaji Isa Baba Haidara nka k'a fɔ aw ye wajulu ye baaraba ye nka o ma bali ka nko kalan nko karamɔgɔba don f'a ye kitabu sɛbɛn o tuma anw y'a wele ka na yan nin tɛ weleli ko fɔlɔ ye nin tɛ filanan ye o tuma an bɛ ka kuma min kan baro bɛ ka kɛ min kan i n'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o kelen don k'an yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye laseli la an bɛ o de kan Elhaji Isa Baba Haidara an ye walanda minnu bila o donko la bi an b'a ta yen nɔ kuranɛ ko don hali bi komi an bɛ wajulu ko de la n'i y'o fɔ silamɛ kunda o bɛ kuranɛ ko fɔ munna kuranɛ jiginna arabukan na ka sɔrɔ diɲɛ bɛɛ dun de ka kitabu don i n'a fɔ Ala yɛrɛ b'a fɔ ten. Ala ka an bɛɛ sababa ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi ka karamɔgɔw fana fo jɔnma dafa ni fili min yɛrɛ an na u bɛ se k'an lakile sigi wɛrɛw la an bɛ olu fana filiw lase ni Ala jɛna n'a ye o la Arama kuranɛ o ye silamɛw ka an b'a fɔ ko dɔsari n'o de y'u ka constitution ye n'u ka arabu ko dustur toujours u ka sariyaw n'u ka filɛli yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kuranɛ jiginni arabukan na dɔ ye kira yɛrɛ arabu ye nka an karamɔgɔ Solomani Kante ale ka kuranɛ dalaminɛni o de ye nin kuranɛ dalaminɛni na a ɲɛsɛbɛn na n'o y'a fɔ min ma ko arabukan na ko mɔkadama n'o ye ɲɛsɛbɛn ye a bɛ wala préface a bɛ ɲɛfɔli dɔ kɛ a kan n'i ye ko kalan o b'i dɛmɛ kosɛbɛ i bɛ faamu min sɔrɔ o la kuma dɔ la i ka arabukalan san 10 ni kɔ la i ti o ɲɛli ye o cogoya nin na ale bɛ point 5 ɲɔgɔnna ta k'a fɔ kuranɛ jigikun arabukan na mais o point o tɛ ale yɛrɛ ka miirina yɛrɛ koyi a y'o tɔmɔ de a bɛɛ dalilu bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ a jigikun arabukan na kuranɛ yɛrɛ b'o ɲɛfɔla ani kɛta yɛrɛ fana bɛ o ɲɛfɔla cogo min na a fɔlɔfɔlɔ a ko a jigikun de ye ka a laseli kuranɛ laseli mɔgɔw ma k'o donni da arabu kun voilà kuranɛ laseli c'est à dire ni magan bɛɛ kun ye arabukan fɔla ye ani kuranɛ kɔni kun jiginna kan wɛrɛ la fɔ kan kelen mɛnɛ minnu kun bɛ yen dɛ da kun bɛ gɛlɛya voilà ka se ka o laseli donni da arabu bɛɛ kun mun kɔsɔn olu ka kɛ a fɔ ma ko Ala ka intermédiaire Ala ni Ala ka jɔn cɛ voilà Ala ka intermédiaire arabukan yɛrɛ b'a ko liyakunu tarjumanu bayna Allahi wa ibadihi mun kɔsɔn ka kɛ intermédiaire ye kuma dalaminɛna Ala ni Ala ka jɔn cɛ toujours i bɛ na ye k'a fɔ kuranɛ kan ka dalaminɛ mɔgɔw b'a mɛn kan min na parce que n'a fɔra dalaminɛna sisan Ara bɛ arabukan mɛn Ala tɛ arabu ye dɛ Ala bɛ arabukan mɛn arabu bɛ arabukan mɛn mirinin tɔw tɛ arabukan mɛn o arabukan mɛnna o de bɛna kɛ Ala ka kuma lasela ye Ala mana min fɔ arabukan na olu k'o fɔ an ɲɛna anw ka mɛnkan na sisan olu tɛ se ka n'olu y'a fɔ arabukan kelen nin na olu don ani Ala cɛla o la Ala b'a fɔ olu ɲɛna arabukan na anw minnu tɛ arabu manton ye olu b'a lase anw ma anw bɛ se k'a mɛn kan jumɛn de la cogoya jumɛn de la voilà o de kama mais o togo in na kuranɛ kɔnɔ suratu Zukhruf la Ala b'a fɔ wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun ko kuranɛ min filɛ nin ko kunna yeren de don ni kumaden fana na zikru arabukan na ni arabukan mɛnna minnu bɛ b'a ta kumaden kɔrɔ fɛ olu b'a fɔ ko i k'a dɔn ko hakili jigin de don
mais la yoro na la initere ko kuranɛ ye kuna yeren de e Muhamadu kuma kuranɛ ka di e ma o yi ka kuna wolo de ko bay wala o yi ka kuna yeren de e ma ani ka mirindiw mais aka dɔn a bɛna ɲininka kuranɛ nin na o kɔrɔ ko aw kana to kan nin na a kana to aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ Muhamadu dun cira bɛɛ de ma min sigi o kan kuranɛ bɛ o fɔra k'a fɔ i cira bɛɛ lajɛlen de ma danfɛn bɛɛ a b'a fɔ inni rasulullahi ilaykum suratul araf kɔnɔ qul ya ayyuhan nasu Ala b'a fɔ ko a fɔ he mɔgɔw a ma fɔ arabu dɛ Ala b'a fɔ ko ne manto he mɔgɔw ne ye Ala ka ciden de aw ma a bɛɛ wala fo ci de ka bɔ ale yɛrɛ kelen ka dɔnminan kɔnɔ k'a bila a kan ka lase mɔgɔ minnu ma o de kama n bɛ segin ka taa nin waleya kelen de ma ni kuranɛ nin dilanna Makan de ni Ala ye hiji nɔgɔya mɔgɔ min ma i b'a ye kuranɛ nin cogoya la ni tubabukan yɛrɛ don i b'a ye yan o ye arabukan ye o ye fankelen fan dɔ nin o ye a dalaminɛ n'i taara Madinɛ kuranɛw bilalen bɛ Hindu ta bɛ yen nɔ nin cogoya na bɛɛ kɔni ɲɛ caman ye bilenman ni kɔ bilenman nin cogoya la i bɛ taa la i b'a sɔrɔ arabukan o ye fan dɔ nin kɔkɛ dɔ ye fan dɔ ye fan dɔ in o ye sɛbɛnni min bɛ yen nɔ o dalaminɛ bɛ Hindu la siniwa kuranɛ n'i y'a ye ɲɛna a bɛ Makan Pakistanɛw Urdu kana se berbɛriw ma kana se kuranɛ anglais Holy Quran anglais la le Saint Quran tradition du Saint Coran o français bo o fana be no a be no Hausa kana mais a sɛbɛnnen no ni latin sɛbɛnna a b'a fɔ min ma ko balu kalan sɛbɛnni Hausa ta fana be no nko ta fana ye ni ani bɔle a mini ka san 20 bɔ sisan wala ka ca o yɛrɛ 91 wala o kɔrɔ a mini ka sunya san 30 la mais a ye yɔrɔ bɛɛ lasɔrɔ n'i taara u ka kuranɛ bibliothèque la i b'a sɔrɔ kuranɛ ka bilalen bɛ yɔrɔ min na kuranɛ bɛ kan bɛɛ la parce que Ala y'a donni da arabu kun a wajibɛrɛw ka u ye kuranɛ dalaminɛ kan o kan bɛ yen n'a kan dafalen don k'a bɛ se ka kuranɛ sɛbɛn o tuma na olu jagoyalen de don ka da ni aya nin kan k'a fɔ u bɛ kuranɛ dalaminɛ kan bɛɛ lajɛlen na n ko sɔn bɛɛ ka se ka kuranɛ dɔn mun de fɔlen b'a kɔnɔ bɛɛ ka se ka dɔn o ye a fɔlɔ-fɔlɔ ye a filanan siya wɛrɛw fana bi sɔnna ka don arabuw fɛ ko min na arabu yɛrɛ dancogo la Ala fɛ arabu ti donna mɔgɔ wɛrɛ fɛ a fɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ k'a fɔ nin ye diinɛ ye min donna arabu bolo ka na fɔ an ye an bɛɛ bɛ sɔn ka girin ka don la cogoya min na ni kun y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ arabu tɛ a bɛ fɛrɛ minɛ k'i jɔ a bɛ fɛrɛ minɛ k'a jɔ o dalu fɔlɔ-fɔlɔ ye min yɛrɛ ye kɛta la n'a ye fɔ ma ko waakiw la Alakira Muhammed Madinɛ sigi la Madinɛ yahudaw nana sigi san 600 san 600 k'Alakira makɔnɔ Madinɛ dugukolo sanfɛ parce que a fɔra k'a bɛ na yen nɔ mais hali Maka yɛrɛ kira bangena yɔrɔ min na Maka yahudiyaw tun bɛ yen nɔ o de kama a bɛ ka kuranɛ kuma min fɔlɔ ko a bɛ taa baro kɛ yahudiya dɔ fɛ dɔw ko nasara dɔ bɛ k'a bɛ taa baro kɛ o kɔrɔ nasara tun bɛ yen nɔ fɛnw tun bɛ yen nɔ mais o nasara min tun bɛ Madinɛ yahudiya min tun bɛ Madinɛ arabu tun tɛ san 600 la et puis arabu kelen kun ti nasara yahudiya ye u bɛ arabukan mɛn na dɛ mais arabu tun tɛ arabu siya min tun bɛ Madinɛ o ye Awusu ani Khazraju ye kira taara olu sɔrɔ yen nɔ ani yahudiya kabila tun ye 3 ye arabu kabila 2 Madinɛ mais komi arabu jamana de don a yahudiya ninnu bɛ arabukan fɔ n bɛ arabukan fɔ ani u bɛ arabukan fɔ mais u yɛrɛ b'a fɔ olu tɛ arabu ye mais arabu kelen kun tɛ yahudiya la parce que o diinɛ mun b'u bolo o tɛ olu ka kan ye quoi arabu kelen tɛ yahudiya la arabu kelen kun tɛ nasara ye kira nana sɔrɔ nasara minnu bɛ Makan yɛrɛ u bɛ arabukan fɔ la parce que u sigi kuma mɛnɛ na mais i b'a sɔrɔ nasara dugu mɔgɔ yɛrɛ de don n'u nana sigi nɔ mais toujours mais arabu kelen ma tugu don nasaraya la arabu kelen ma tugu yahudiyaw kɔ nin bɛɛ la o tora ka bolisɔn in de la fo kira de nana o ma u sɔnna ka tugu o nɔfɛ hali n'a kɛra gɛlɛya mais u sɔnna ka tugu parce que u yɛrɛ dɔ de don a b'u ka kan fɔ u ka siya dɔ de don mais siya diɲɛ bɛɛ bɛ ka tugu arabuw kɔ diɲɛ bɛɛ bɛ seli arabuw ka kan na mais bada n'a kun kɛra dɔ wɛrɛ ye arabuw kun ti sɔn kuranɛ de b'o fɔ tuguni ko law nazalnahu ala ba'dil a'jamina fakarahu alaihim ma kanu bihi mu'minin a ko ne kun ye kuranɛ jigi mɔgɔ wɛrɛ kan min ti arabu ye ko arabu b'a fɔ ko arabu walima ajamu ala ko ne kun y'a jigi
mɔgɔ wɛrɛ kan araba a jamina fa karawa ali o nana kana kala o ye ma kenu bihi mu'minin arabu nun kun tɛ u kun tɛ silamɛya fiyewu ka tugu o nɔfɛ tiɲɛna o kana ka gɛlɛn parce que yɔrɔ caman na u b'u plaindre de ko n'a kun kɛra kuranɛ ko n'i y'a jigin arabukan jɛlen de la a kana fɔ ko an m'a faamu o kɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ sɔn ka don arabuw fɛ da min na diinɛko sira fɛ fiyewu arabu tɛ sɔn ka tugu o la kama olu ka kan kira sugandira olu fɛ mun kosɔn mɔgɔ tɔw bɛ se ka tugu olu nɔfɛ k'a dalaminɛ ka taa kan wɛrɛ la olu bɛ sɔn ka don o fana kɔrɔ hali n'u ka bonya u b'o don a kɔrɔ mais olu tɛ sɔn ka don mɔgɔ wɛrɛw fɛ kuranɛ yɛrɛ de y'o fɔ wa k'o kɛra ten de fana n y'a misaliya fɔ k'a fɔ yahudiya ninnu ni fɛn ninnu kun tɛ arabu ye a sabanan kuranɛ yɛrɛ dira mɔgɔ min ma c'est à dire kira tɛmɛnenw fana kira arabu kun tɛ o la arabu kun t'o la kira ninnu si kun tɛ arabu kun t'o la surtout kira yɛrɛ cira yɔrɔnin min yɛrɛ kɔni na kira ma bɔ yen kaw la o de kama ala ye nin kelennin bɔ o la sa dɔ kɛra o de kɛra o kɛra arabu ye awa kelen ka b'o la suratu yasir bɛ o ɲɛfɔra litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun n'i ye kuranɛ nin jigin ma yasi a b'a fɔ kana se ko mun kosɔn i ka jamakulu u jasirimada kɛ jasiri dala malakɛ ma kɛ minnu ye ka kɔrɔ a ma deli ka kɛ o kuranɛ haya in b'a yira k'a fɔ ko kira kuma ci arabu yɛrɛ kuma ci u ma surtout magan yɛrɛ yɔrɔ in na hijaz yɛrɛ la kira ma bɔ yen kira ma bɔ arabu la ni sina ta arabu ka sɛbɛn u t'a fɔ ko fo lutu mais ko samudaka ninnu k'olu kun ye arabu piyɔpiyɔw ye ka arabu tila togo so la mais arabu kan min kɔni bɛ sen an bolo o kira fɔlɔ kɛra muhamɛdu de kuranɛ yɛrɛ de fɔ ko kira ma deli ka bɔ o la o de kama a ye nin bɔ o la o ye a sabanan ye o kɔfɛ a naaninan da'awatu ibrahim lahum ibrahima ka tingi u ye parce que ibrahima de nana a muso ni a den fitinin sigi alikaba tombo la ale de y'a fɔ ala ma ko rabbana wab'asu fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatuka ala kiramɔgɔ dɔ ci u ma mais a bɔ u yɛrɛ la min bɛna i ka ayaw kala u ye a bɛn'u kala wedewedeyaw la a bɛn'u kala lɛraw la a bɛn'u nisaniya o kɛra ibrahima de y'a ɲini ala fɛ ala k'o kɛ o kɔrɔ o fana kun ma kɛ voilà o do jaabi o de kɛra kira kuranɛ fana ka jigiw kan parce que a ko kira ka bolo ni kira bɔra la jagoya kuranɛ bɛ kɛ arabukan ye comme an b'a la ko mun la kuranɛ kɛra arabukan ye parce que ibrahima ye ala wele ala ka kira dɔ bɔ u yɛrɛ ka duguden na n'o o bɔr'u la dɔrɔn jagoya lɛra min bɛ jigi o kan o na kɛ arabukan fana ye parce que o bi o de mɛnna o y'a sabanan ye a bɛ naaninan min fɔ a la ko li wujudi jaziratil arabi fi markazil ardi mun kosɔn parce que arabu jamana yɛrɛ olu ka yɔrɔ in na ko o bi sɔrɔ dugukolo camancɛ yɔrɔ de ye hali scientifique yɛrɛ ye o sabati kira cira yɔrɔ min voilà n'i ye dugukolo yɛrɛ lajɛ dugukolo camancɛ yɛrɛ dugukolo bara yɛrɛ de ye o yɔrɔ ye dugukolo bara yɛrɛ de o ye dugukolo bara de o ye bon ni fɛn bilala camancɛ la sisan voilà a bɛ taa fan bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka kɛɲɛ o la et puis mɔgɔ si t'i ma kasi voilà o de kama a kɛra camancɛ ye quoi ballon bɛ bila hali camancɛ yɛrɛ de la a ti bila n'u ka jɔ bɛ kan min fɛ n'u ka kan min fɛ n'a fɔra ko ka taa daminɛ dɔw ka kan a daminɛ na anw kan mais n'a daminɛ camancɛ la sisan ni min fanga y'a pousser ka taa sisan a b'a tan de sa ka to fan dɔ in na diɲɛ yɛrɛ dɔnni yɛrɛ nana sigi n'a ye ballon bɛ sigi camancɛ de la a bɛ daminɛ o kɔrɔ a ti daminɛ maa si kan dɔ kana fɔ ko a daminɛ n'anw kan parce que anw ka jɔ ɲɛkɔrɔla la dɔrɔn nana ballon tan daminɛ n'u y'a tan ka dɔn n'a bila camancɛ kɔni na wa hali camancɛ mɔgɔ fana u b'a segin u fɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka don aw ka yɔrɔ la a fana bɛ fɛɛrɛ kɛ a kana se aw ka yɔrɔ la k'a pousser ka taa o la dalakisi k'a la k'a daminɛna mɔgɔ kɔni kan a ma daminɛ mɔgɔ si kan o de kama ala ye a jigi a kɛ arabu ye ka arabu suganti k'o bila la parce que olu ka yɔrɔ in ye dugukolo barakun ye o tuma na bɛɛ ka cɛsiri ni olu yɛrɛ ka cɛsiri sa u man ka dɛsɛ yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko nin de ka sɔrɔ an na walima a daminɛ kɛrɛ la o de kama an mɛnna an ma se ka se kundonni na o tuma na nin sababu duuru o ye kuranɛ yɛrɛ b'a fɔ la ani ko yɛrɛ kɛcogo fana ye o de kama magan jamana yɛrɛ bɛ wele ko umul kura o tuma na ale ye camancɛ mɔgɔ de dugu de awa Elhaji Isa Baba Haidara an b'a ye k'a fɔ kuranɛ kumaden dɔw bɛ yen nɔ siga yɛrɛ t'a la olu dɔw tɛ arabukan ye o fana sɔrɔla cogo di
Voilà, kuranɛ kumaden caman bɛ yen nɔ minnu tɛ arabukan ye siga si tɛ o la dɔɔnin kɔnɔna na kuma bɛɛ mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ arabukan dalew b'a fɔ ko kalilul ilmi sumun ko dɔɔnin fitinin ye baga de o ye baga de quoi o ye baga de ni fitinin dun dɔɔnin na dɔrɔn o ye baga de dun quoi f'i ka caman ba de f'i ka caman de dun k'o fa o gɛlɛya bɛ fɛn bɛɛ kɔnɔ hali n ko kala min filɛ nin ye c'est à dire mɔgɔ min ye dɔɔnin k'a la ne o nana ko an ka sigi an ka kan ma n'a fɔra ko fɛn bɛɛ t'an ka kan kɔnɔ ko bon ko nin kɔrɔ fɔ dɔrɔn ale bɛna bulon a tigi bɛna fɔ ko a t'a la ni ne t'a dɔn o la n'i bɛ don fɛn na dɔrɔn k'i bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye i bɛ wele da fo ka sɔrɔ i yɛrɛ donna a ko yɛrɛ kɔnɔ ka werewereyaw dɔn ka don a kangɛw ni fɛnw kɔnɔ mun kosɔn i ka se ka kuma ka débat kɛ a la k'a fɔ ko a bɛɛ b'an ka kan kɔnɔ ne ko ko an bɛ se ka baara kɛ n'an ka kan ye dɔw ko bon ko minisiri bɛ fɔ cogo di bamanankan na a ye ko fɛnɛ ko a bɛ yen mɛ ne ka kalan ma s'a ma député fɔ cogo di an ka kan na a kɔni bɛ yen nɔ mais tiɲɛ na komi ne b'a daminɛ na wa ne bɛ daminɛ na e k'i ja ka kalan kɛ e k'i sen bɔ sɔsɔli la voilà min bɛ o bɛɛ dɔn o bɛ se ka na n'a ye n'a nana fɛn o fɛn fɔ dɔrɔn nin kuma in ka ɲi dɛ voilà mɔgɔ caman de bɛ nin kɔlɔn kɔnɔ bi voilà mɔgɔ caman de bɛ a kɔlɔn kɔnɔ u b'u da don ko caman na k'a sɔrɔ u ka dɔnni ma ba denkɛ fa aw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko fani ale mu kulu fanu tɛ o de kama i bɛ taa karamɔgɔ dɔ ye parce que ale ma don fɛn yɛrɛ kɔnɔ ten a bɛna fɔ ko kuranɛ ye arabukan piyɔ de ko hali arabu yɛrɛ ko parce que ko hali arabu yɛrɛ dɔw tun tɛ a fɛn dɔ ko mais ko a bɛɛ arabukan yɛrɛ de kuranɛ yɛrɛ kuma ka jigin hali arabukan yɛrɛ ko kuranɛ ye arabukan ye tafsirikɛlaw yɛrɛ fɛ debaw bɛ kɛ dɔnnibagaw yɛrɛ fɛ ko o arabukan min bɛ fɔ ala fɛ ko arabukan ni arabu siya fana tɛ kelen ye arabu kalimatul arabi o arabukan yɛrɛ kuma jɛ yɛrɛ la n'i taara o ma o ye ko min jɛlen de don ni jɛngɛyɔrɔ t'a la ko ala kama yɔrɔ min na ko n ye kuranɛ jigin arabukan jɛlen na kuranɛ y'a jigin kuma jɛlen de la faamuyalen hali n'a daminɛ e ka kan na i bɛna ye ko in jɛlen don i y'a kɔrɔ faamu kosɛbɛ jɛngɛyɔrɔ si t'a la dogonyɔrɔ si t'a la ko mɔgɔ bɛ dogo yɔrɔ min na ko arabu kumaden yɛrɛ y'o ye mais ani siya tɛ kelen ye o débat bɛ yen nɔ dɔnnibagabaw bɛna fɔ ka fɔ yɔrɔ ala b'a fɔ yɔrɔ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ ko n ye kuranɛ jigin bilisani arabiyyin mubinin li arabina a bɛ arabukan fɛ o yɔrɔ la k'a kan tɛ n y'a jigin arabu ka mɛn kan n'o de ye assalamu alaikum sobahul khayri k'a kan t'o ma dɛ ko n ye kuranɛ jigin kuranɛ in jɛlen de don o de ye arabukan yɛrɛ kumaden lasulu de k'a fɔ ko fɛn min jɛlen don ni jɛngɛyɔrɔ si t'a la kuranɛ yɛrɛ b'o fɔ yɔrɔ la ko khayru zi iwajin ko jɛngɛyɔrɔ dunyɔrɔ si tɛ a la voilà mais n'a ta bɛɛ an bɛ taa kan yɛrɛ kɔnɔna na arabu n ti n ko k'a fɔlen yɔrɔ karamɔgɔ solomani kante ka kafa dɔ bɛ yen nɔ ko manden forobakan ni donna kɔnɔna na ale bɛ kumaden 400 kɔ min ɲaga a tɛ k'a fɔ jinɛ sira fɛ mais an yɛrɛ ka kan yɛrɛ la an ka fɔcogo bɛɛ la kumaden 400 kɔ min ɲagaminen don arabukan na bamanankan na n'an bolo ko arabukan yɛrɛ don a b'a fɔ la a masurunya sabali hakili tɔɔrɔ nafa kayira hɛrɛ wala o ye kayira ye ani lafiya ayiwa o n'a ɲɔgɔnna caman de n'o y'a surumaniw ye ni dɔw nana ani nafakati ninnu wala nafakati ninnu n'i ye dɔw fɔ dɔrɔn b'a ko yɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen sisan an b'a fɔ ko nin kun t'an ka kan na an kun t'a fɔ n'i ko mɔgɔ min ka sira n bɛ hakɛ to ɲɛna i b'a fɔ n'i ko maniw ko mɔgɔw k'o kɔrɔ fɔ o b'a fɔ ko t'an ka kan o bɛ fɛn min ko maniw arabu de nana n'a ye hali an ka mɔgɔ b'a ko bawuli n bɛ taa bawuli kɛ arabu de nana sugunɛ o ye yanni an ka arabu an kun tɛ sugunɛ kɛ yanni arabu bɛ ɲɔgɔn ye mais an bɛ fɛn dɔw kɛra kɔnɔ o y'an taacogo mais i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ to o kɔrɔ dɔn na hakili o ye arabukan de ye o don voilà sikasi t'a la hali o fɔcogo yɛrɛ ma yɛlɛma ka bɔ arabukan na ten kosɛbɛ ten o kumana yanni arabu ka yɛlɛma yanni arabu ka ɲɔgɔn ye yanni an ka na ta o kumana yɔrɔ o ti diinɛ ko kɔni hakili kɔni depuis danna o b'i kunkolo zɛmɛ na i fari fan dɔ don mɔgɔ b'a kalama k'a bɛ an ka mɔgɔ b'a kalama ko fɛn dɔ b'o kunkolo zɛmɛ in na a bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko hakili a b'u ka kumaden kɔnɔna na miiri tɔɔrɔ hɛrɛ lafiya mɔgɔw ɲɛ bɛ guwanna mais an tɛna so kɔnɔ o la a bɛ kumaden 400 kɔ fɔ mais ni tafsiri dɔnna dɔ de bɛ yen nɔ a tɔgɔ de ko Jamal Abu Zaid ale ka kafa dɔ bɛ yen ko uru'yatun fil kutubi samawiya a tɔgɔ dɔ ye ale bɛ kumaden 121 kuranɛ kɔnɔ ale yɛrɛ sera ka min tɔmɔ o tɛ arabukan ye mais arabu ni mɔgɔ minnu bɛ sigi la n'aw mɛnna se n'a fɔ an donna hali an ka kan kɔnɔ bamanankan kɔnɔ fɛn baden b'a la o tɛ a bɛ fɔ min ma ko bamanankan i b'a sɔrɔ marakakan baden kuma dɔw b'a la o ye fulakan yɛrɛ
adama bɛ ka siɲɛli ko waati kɔrɔ kan dɔ bɛ yen nɔ o ye fulakan ye bon parce que olu ye fɛn kelen ye bon arabu fana fɛ o ni hébreu ninnu ni habashaka ninnu ni persi ninnu ye yɔrɔ kelen mɔgɔ e yɛrɛ ko tɛ ko nansaraw ni yahudiyaw kun bɛ voilà mais a tiɲɛ yɛrɛ la a fɛn ninnu caman ye minɛn tɔgɔ ye quoi minɛn tɔgɔ voilà fari fan dɔ ni lahala dɔ tɛ mais a fɛn ninnu caman ye minɛn tɔgɔ ye kumaden kɛmɛ ni kɔ i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ ko abarik o tɛ arabukan ye aban abasa kɔnɔ ani hudu kɔnɔ ablee n'o de ye k'a kunu o tɛ arabukan ye akhlada o tɛ arabukan ye ala larayiki asbat istabrak isfar alim awa iblis injil israel ibrahim isaka ayuba o n'a ɲɔgɔnna ninnu caman ale b'a bɛɛ siti dɔ la fo 121 nin si tɛ arabukan ye mais n'a bɛɛ fɔ fana ni kan min don kan suguya min don a b'o fɔ la nabtiya b'a la sarayaniya b'a la dɔw ye habashakan ye dɔw ye hindukan ye dɔw ye éthiopienw ka kan ye o n'a ɲɔgɔnnaw ninnu si tɛ arabukan ye o bɛ kuranɛ kɔnɔ mais minɛn tɔgɔ de don a n'a sɔrɔ arabu yɛrɛ ni ninnu donna ɲɔgɔn na olu ka fɛn dɔw matériel minɛn dɔw tɔgɔ kuranɛ fana nana parce que arabu yɛrɛ bɛ o de minɛ ni kun y'a tɔgɔ jɛ yɛrɛ fana fɔ arabu yɛrɛ tɛ olu na parce que olu ma miiri a la i n'a fɔ o fili caman bɛ kuma dɔ la dɔw bɛ na ne ye fɛn sɔrɔ kan min na olu y'a fɔ cogo min na dɔw b'a to ten k'a sɔrɔ kan caman na o bɛ keleya académie de bɛ yen n'a fɔ ma ko dumbu ni fɛn nana hali n'a sɔrɔ a bolo fɛn tɛ minnu y'a dilan olu ye kɔrɔ jumɛn di a ma n'u ma kɔrɔ da i b'a sɔrɔ kuma dɔ la kɔrɔ tɛ olu ka fɔlen dɔ la mais i b'a sɔrɔ la min y'a dilan o tigi bɛ i tɔgɔ da la a bɛ se ka wele o la parce que o ye fɛn dɔ walima fɛn yɛrɛ bɛ ye cogo min na ni a bɛ mankan ni n'i y'a ye dɔrɔn e miiri bɛ taa jumɛn de la e bɛ se k'a bila o minɛn kɔnɔ diɲɛ bɛɛ o bɛ yen nɔ ni tubabu ye fɛn bɔ tubabu ka académie de bɛna sigi anglais ye nin fɛn nin bɔ anglais kan yɛrɛ la kuma ye den min b'a la est ce que o kumaden yɛrɛ kɔrɔ ye jumɛn de fɔlɔ an fana b'a wuli ten n'a sɔrɔ kumadenw kɔrɔ t'o la sa olu bɛ a lajɛ fɛn yɛrɛ mana ye dɔrɔn a b'i hakili jigin minɛ i n'a fɔ an ka cɛkɔrɔbaw y'a fɔ vélo ma ko nɛgɛso k'a ye dɔrɔn ani so bɔlen boli la seko dɔ i b'a fɛngɛ nɛgɛ don ani nɛgɛso don mais ni fɛn wɛrɛ fɔ dɔw ko kun t'an fɛ yan nɛgɛso fana kun t'an fɛ yan mais munna tɔgɔ sɔrɔla o la o kɔrɔ sigi bɛ kɛ de dumbuw de fana bɛ yen nɔ arabu jamanaw na n'a fɔ ma académie de langue minnu bɛ sigi ka kanw ɲɛnabɔ nin cogoya ninnu na ala k'an bɛɛ sababa ma welekan min b'i bolo ka fɔ sigili na n y'a dɔn an ka baro tɛna danni ma sabula barow yɛrɛ ma ban yɛrɛ inshallah n'ala sɔnna ma toujours an bɛ segin ka taa an bɛ kuma ni welela i bɛ kuma kɛnɛ min tɔgɔ la n'o de ye diinɛ ni kan walima diinɛ lasela ni kan bɛ cogo min na o la an bɛ wele bila an karamɔgɔlakaw bɛɛ lajɛlen ma hali bi u k'u cɛsiri kɛrɛnkɛrɛn ma n b'a fɔ a fɔcogo yɛrɛ la n'a kɛcogo la n'o de ye nko ye u k'a ɲini k'a kalan a b'u dɛmɛ a tɛ foyi tiɲɛ u ka fɛn nin ye a b'u yɛrɛ dɛmɛ u bɛ ka kuma fɛn min fɔ olu yɛrɛ bɛ min fɔ u k'a dɔn et puis ni déplacera i kɔnɔ tɛ guwa n'i ye nko kalara ma i tana diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ni kan in dɔ bɛ fɔ b'a ni kan bolo tɛ kelen ye e tɛ dɛsɛ olu fɛ kuma na kuma dɔ la i bɛ se ka taa kɛnɛ dɔ ni mɔgɔ ma nko kala n'a déplacera i bɔra Mali la a taara Côte d'Ivoire a ka kuma bɛɛ bɛ kɛ aw bɛ nin wele cogo di a bɛ fɛn dɔ fɔra i bɛ sɛbɛ la mais ninnu t'a faamuna o cogoya la ka sɔrɔ o mais i taara Maninka la ou bien Segu ka i taara Bɛlɛdugu i bɛ kumaba fɔ mais i b'a sɔrɔ e bɛ ka fɛn o fɛn tɔgɔ fɔ olu t'a wele la o cogoya nin yɛrɛ la mais n'i ye nko dɔn n'i y'i yɛrɛ sɔrɔ Segu mara kɔnɔna na i b'a dɔn i kan ka kuma ni Segu ka ye cogo min na n'i taara Bɛlɛdugu i b'a dɔn i kan ka kuma ni n'i taara Wasolon mɔgɔ min ye nko dɔn karamɔgɔ a b'a dɔn a kan ka kuma min fɔ a ka kuma dalaminɛ bɛ dɔgɔya quoi a bɛ se k'a yɛrɛ ɲɛnabɔ n'i taara Côte d'Ivoire ni fɛn ninnu na i n'olu bɛ se ka mɛn ka kuma ka sɔrɔ la e yɛrɛ ma ko comment dirais-je n t'a dɔn aw b'a fɔ cogo min na o bɛ an ka mɔgɔw sɔrɔ hali bamanankan yɛrɛ la quoi o la n bɛ fɛ u k'a ɲini k'a dɔn awa u ka a kolojɛw fana dɔn hali u ka tafsiriw la a b'u dɛmɛ u ka se ka fɛn dɔw fɛ karamɔgɔ dɔw bɛ na jɔyɔrɔ dɔ la a bɛ ɲini ka tafsiri wuli o kumaden kɔrɔ o kelen kɔrɔ kama fo dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko a t'an ka kan na quoi a bɛ tɛmɛ a kan ka sɔrɔ n'a y'o dɔn dɔrɔn n'i y'a fɔ dɔrɔn mɔgɔw b'o faamu ka tɛmɛ hali arabukan kolon yɛrɛ kan o tuma na n kɔni b'o de f'i ɲɛna ayiwa u k'a ɲini k'a dɔn a b'u dɛmɛ ayiwa a bɛ mɔgɔw fana dɛmɛ o diinɛ laseli ni a faamu na o de kɔni bɛ n bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna kɛrɛnkɛrɛn ma a fɔ minnu ma ko kawandilikɛlaw n'o ye wajilikɛlaw ye filɛlikɛbagaw aw bɛ ka Serifula Jakanso ale filɛ nko ka lase don bi an ka mɔgɔ welele o kɛra an karamɔgɔ Elhaji Isa Baba Hayidara ale ye nko karamɔgɔba ye a ka diinɛ wajulu aw b'o kalama o kɔfɛ nko kalanna fɛ ka kɛ karamɔgɔba ye fɔ kitabu sɛbɛra aw ka b'o fɛnɛ kalama ale de weleli an ka kɛnɛ kan baro mun taara baro ninnu ma ban waati wɛrɛ la sa
waati mana nɔgɔyaw mana kɛ n'Ala sɔnna ma an na sigi ka tɔw fɛsɛfɛsɛ k'a fɔ baro tun bɛ ka kɛ fɛn min kan o de ye kan jɔyɔrɔ jumɛn bɛ diinɛ lase kɔnɔna na an bɛ ka baro kɛ o de kan an bɛ foli kɛ an kanubagaw fɛn fɛn bɛ Burkina Faso ani Côte d'Ivoire nin waati la o sigilen bɛ ka Alhaji Sababa Ayidara filɛ sabula a taayɔrɔ ye o fanfɛlaw ye kosɛbɛ an ma ɲinɛ Kucalakaw ka Madu kɔ ani kanubaga fɛn o fɛn ni o bɛ k'a lamɛn an ka foli b'u bɛɛ Sikaso Badiri i bonya bɛ kɔrɔfɔ kɛnɛ na kuma nin de kɛra aw ɲɛ ni aw tulo garijɛgɛ ye Ala ka sigili duman wɛrɛ yira an na aw ni jɔ.